nali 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 na ai nali na nalena nalena oh hai ni jurumana ni nyona ida ni momile ni mozore nyona umambaraki dade nyona umanina titi ni sanubaro nyona umambaraki meni nyona da ni banyu mosoro ye barake sani alaka jine bombo ko alaki wolo ba boyede titi ni wolo faso na wolo ba ye ko jine foi tete me mo wolo ba kan me barikada nai ni ye barikada la mi barikada ngafani lu fanani i ariti si jiya ka fani lu ye ni alaike dong la ba ye na mi so fani nyumana imakla folo ala nega fani lu onisu titi malabeli kamora wile Titi Malabelle. On l'a malik na foni na jabaro on fo danti foli mina bi amoka émission mandi sans faire no e baro kene émission mi la benendo malik na foni fait wala sa ko la donner aka artiste ka vika anuka carrière musicale o hokmu konnana anga wele sera artiste doma maliendo mais asiglembe Côte d'Ivoire di anana boana aya la nyini kata anga plateau inka bi kon amna do Johnny Titi Malabelle a toro be ka Abidjan fara bi koni abe malila abe na Titi Malabelle mali on tabna ke mi plateau insan fe bi ibna fasire irana fasikura fasiko we non c'est qui présenté en en barola ok koni ko jama bella jeli fleba ni la me baro o bella jeli fo bella jeli mame ko Titi may joine maliendi ne maliendi mensi yorobe na Côte d'Ivoire ma ne maliendi je me non Traoré Fatoumata c'est Oukadi mensi yorobe na Côte d'Ivoire ni am favor du la kanti dade bien akobe chokodi ibe feka a flaberita am feka du la kan doni fanga doga foko tabusi sigle me kene kan obi anga no yoro ni fode anga ise ok Titi Malabelle ito ko Fatoumata Traoré mais Titi Malabelle sort la chokodi we ngano d'artiste de sort la chokodi ika fanu ya daila wa gen nga producteur de alana ika producteur papa Medsila ale de adana ok donc c'est la belle non chama ben wole Fatoumata mais ale de adana Titi Malabelle ok d'accord Titi ma amedom le ko bi album jolle be bolo sugula ou bien single ou mixtape album bembolo avec album préparation ok album de 10 titres oui. Donc à ma bof la préparation et oui abana mais am fera clip pour qui follow un album donc libère la belle amour aussi sans voyager ka gele mais alima inana hokum cadre jumani konnana malabi nena na sumudila dimanche temeni yesu musiki donc faire cours blessing en soranta ko jumodi mais faire tourner ke malin ah bon c'est quoi ba ma ko bien malbe be madame ne kaifo femme Titi Malabelle me fera do Titi maka idole Johnny musique là bene fara ko nega idole umujara kelengele donc dala umujara mi da choko de kadi wa to aka donc li do da yetane gele manyine kuna ulumanyonga famune agasika kumakani nyogonche gele kanana donu yamalubeke falai gele manyi gele rebi fati ke falai gele manyine gele rebi bati ke falai
kele manyine gafati ke fala kamongo tigike mogotani fincha mabi kele ko fu nyimi sai gongo bi kele ko fe bana jungu bi kele ko fe manyuma ko sayo bi kele ko fe ni misado nisira na kele denye kele bi jamana chi kele ti jamana jo mina jamana dama falu ya Somali kele oye Somali goya Liberia kele ifana goya la abiya kele duna kodu machama tinye wana umanjija malikoro fekele obina kauma sama bujuye on veut la paix dans notre pays. On veut la paix. Que Dieu nous aide. Que Dieu nous aide. Che. Anga foli be koyam so ebi. Ana che. Foli kan kelem blaide. Eh Allah. Fo umu jarabe plateau nga bi. Bonemo umuma. Ana che sako. Yodo fo mama no honema. Aw. Donc dari kan ko. Aw. Am tla ko dam. Gome umufo ana chiriba no isako yi. La jisako. Oh. OK. Ambela jelenga foli bayi. Si ça Titi Malabel. Il donc da voix. Ani biga kuma ni voix mi. Kelimte. Comment est-ce que tu arrives à les différencier? Diga fam ibe dongida chugum ibara ka dongida ani biga kuma chugum na yoro tekeli eba a différencier chukudi parce que on reka jargon abo faut voir le travail mais ebe kasi ki ta différence dongida kan ni adam nessa montana ikr anta dablade ete ka famia eba différencier chukudi bon ça dépend ni bisi ka voix maîtriser non parce que d'autres des sera voix maîtriser kula ma chama de ba fuma kondong la kan kuma kan tikili bon ne kon fait pas de différence ni ko chocolat ni ko ichega ifen du gelebi ne to do mimene la modi be ado ah ok donc ebolo différence ta la kon ne kon mon comme ka voilà barado ah ok e ka donc da kon na de ye donc da damne ça vaut quel anime ni a Sanjifla oh donc et mon pote donc da du kona ai tu es artiste donc dans la ta fait te ba fa ati ba enfant ati fa enfant ai maintenant yaro o ko ka gele e dona donc dans la kana se bima e ko Sanjifla no e gele adjumo ni sorala mo gele ya chama tu vois ida do la ka fa parce que donc les dafle nya fo kuma na santé ba fa mais ma daga koroni yere et donc la kanu la musique c'est ma vie donc les kadine donc bon les menga inspiration ta zigiri dala dolila no e gafui zigiri gafu zigiri gafu malga donc la meka copie bon ni gele chama ya ko no afa Abidjan ni ngomi tugu min ko je vois que tu étais cligné amanoko ay donc bere to intala be baroke mais du coup nana gafu kelengele nga dong ni d'appui du coup mo ka publier kala fana nga sababu ye zigiri gafu ka dongida mo ya publier ijara mo yi donc o kera alima e titima la bendo sababu donc depuis au fana wakati chama gele ya bayala pli oh ye no ya jumo sa ni ye gele ya fo be no ya fo ye no ya jumo sorala ko fembe nani nga produit papa metsila parce que donc il fait donc les demedi be donc la chuko ndeme bakati la fudi do ah oui donc du coup nga deme ba osoro nyerela no nga manager tati Fatima
ko ne muso ale la se Ahmed Silama donc du coup an ka sombo nana mala décembre temeni ay radio so kan temena radio so la donc me se ka fo yi amagele amakosebe ko OK Titi Malabel bi koni iba ngolo de ametani question jusqu'à iperalendo on peralendo ami baro ke fo erjume fo anta de bla fo ko ka boala très généralement malion ni bo fo ka tia e dungolo la kamo Abidjan au jargon je sais pas au tida quoi choko di ebe ka se ko o ke quoi parce que i dong ni da kan fana i vare o mi dong ni da choko oni tatekele ni mangamani ni dong ni da kan fo karsa i vare a wole ya monai tu vas te demander quoi est-ce que ni matati les fleurs de Côte d'Ivoire ebe ka se ko roni maîtriser choko di parce que me yan dong la mechama me yan dong la mechama donc ça fait que nera ka dong li nimba dala en fait do ba fo ko ba mana accent mindala do ba fo ba mana accent mindala donc c'est ka fo comme me yan dong la mechama souvent même umu doronte me pa inda me chene ba seg donc ba mana dong li ka di ni wasulu ani wasulu donc genre ka genre musical et du medi en fait on voulait Fatima wasulu Abidjan Fatima wasulu chogoli c'est adam ne wasulu ndongelo de lan tubo do linda i fana ye dongli damni ko i donan dongli mi zigri gafuka dongli ay ngola me fola ne tube minda gafuka dongli ba do ni mo dongla la filna be bo na la be ndora bituka video ke donc onu ke sino ne rek me wasulu dongli ko de la mais quand gafuka video ke doron tu peux plus ça. OK tu sais mi kadne bien donc la jara ye domina ye do mi goro taka dongli folo min da jamana ne be fe ko dongli o morceau ni da o acapella ni do ni kan plateau ensemble ne dongli folo min da man no wote wasolo frappe quoi ay dongli kelen de tubene boli baro ko bidam ne mano dongli kelen de tubene boli musangare ka dongli taka yoro be mbodi la donc aw ore jara yi wa bien o drone sorola o soroli do ko dorone be mbolo taka yoro be mbodi la wal ni do kan wole ko en no nyana gela o kon tenbla OK donc me fait ko o acapella dik malonta titi jilo ikamora iyo titi ni ulala bolokolo kanu bangi ni ula kone nana jigi ya barula makono lo maliani binte wasolo ya kadi juru fanyen kala mela yo titi kamora titi joli kamora yo titi ngani wala la woroki ya wala ngani wala ya kadi juru fanyen kala mela donc tu as c'est Amseka Foko, tu es une jeune à multiples talents quoi. Il va solo take, il va manatake, il va refaire take rebete. Ma beti la bella ça. Donc ni wela yoro dron, il va au fin ta quoi. Titi Malabel, ja gan santé ou ma de la gan sa Titi Malabel. Tu es une star. Allah. Son moi ça. Allah. Karamoko. Nete kuma. Ko sondage ya ire ko bi Abidjan konna ma mogotika. Ima no ire. Demsen dong ni dalola. Et sera ko au niveau soro chogodi. Genre parce que donc dans la kacha. Donc dans la kacha donc dans la be fan be fait. Maintenant ere bolo et au niveau soro chogodi. Bon. Faut chi demande no. Mo ni ko bi kayere tsiga fo mo gori ba fo so ne gi ba fo do ba fo bi wasu al so mo ga me fo ko no ni me ga kuma do ba fo nyo no ba fo ko me nyere fo ma fo ga to me nyere fo parce que ni ti yere do tsi yere fo
Oui, tiɲɛ. Ni donna dɔnkilila kɔnɔ wulila ɲɔgɔnnaw kɔ wulila k'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ tilala ka tɛmɛ o la mais o tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni barika tɛ ani duwawu. Fani aw ye nin mɛn? A bɛ sɔrɔ dɔrɔn de fɛ. Barika ani duwawu. Awɔ. N'o bɛ adamaden na dɔrɔn Amina. i ka kow bɛ sabati. Awɔ. Halisa Ala ka si ni kɛnɛyaw di ka se ka barika ni duwawu caman sɔrɔ. Amina yɛrɛ. Titi Mala Star. Anta o ye ne ka tɔgɔ ye. I tɔgɔ dara bi i b'a fɔ i ka manager ye. K'i tɔgɔ kɛra Mali la yan nɔ Titi Mala Star de don. Ivoirien ka to ni Titi Mala Belle ye. An bɛ to ni Titi Mala Star ye. Titi ma an bɛ don min na ko bi m'a dɔn ko ka fisa gɛlɛyaw kɛra avantage fana sɔrɔla nɔgɔyaw caman kɛra. Titi ma e ka projet d'avenir ye jumɛn ye? Ni Ala nana n'a ka na wɛrɛw ye e bɛ fɛ ka mun kɛ dans l'avenir? Bon ne ka projet ne fɛ fɔlɔ parce que dɔnkilila ma nɔgɔ si b'i da don kuma wɛrɛw la i ka dɔnkili ɲini ka dɔn dɔnkili tɛ dɔn ka ban donc ne bɛ fɛ ka dɔnkili de ɲini ka dɔn fɔlɔ sinon ne yɛrɛ ka projet o ka ca koyi ni ko ma fɔ n bɛ an tɛ bɔ yan. Ayi. Donc e bɛ fɛ ka dɔnkili de ɲini ka dɔn ka musique ɲini art ɲini k'a dɔn fɔlɔ. Ko caman b'o kɔnɔ. Ko caman b'o kɔnɔ. Projetbaw b'o kɔnɔ. Ee tiɲɛ. Mais an tɛna tɛmɛ nin yɔrɔnin kan kɔfɛ an bɛ tila ka na i ye Zikiri Gafu ka dɔnkili min da de i bɛ tila k'o fana da. An k'o fana da. Awɔ i m'a fɔ ko dɔnkilida ka nɔgɔ mɛ ni kuma yan. Dɔnkilida in kɔnɔna na i b'a bɛɛ ɲɛfɔ o kɔnɔna na o tɛ yan. Fani bi kɔni an b'a kan Titi Mala Belle de b'an bolo yan ivoirien kelen ka na an sɔrɔ yan nɔ an t'u bila ka taa ten dɛ an b'u sɔgɔbɛ de. Musique bɛ cogo di Côte d'Ivoire kɔnɔna na bi? Bon artiste denmisɛnninw cɛ quand ça fɔ joli bɛ yen nɔ artiste denmisɛnninw cɛ musique tension yɛrɛ bɛ cogo di Côte d'Ivoire kɔnɔna na? Bon musique Côte d'Ivoire kɔnɔ dɔɔni dɔrɔn. Dɔɔni artiste je veux dire parce que Côte d'Ivoire tɛ artiste vie olu tɛ showbiz de. Awɔ. Donc an minnu bɛ yen en tout cas an m'an débrouiller et puis an bɛ somow sigi. An bɛ somow sigi an fana bɛɛ n'i ka lɔnniya de don. Bɛɛ n'i ka lɔnniya de don. Ok d'accord. Maintenant Titi Mala Star la star du malien tɔgɔ de yɔrɔ a bɛɛ kelen yan o diyara i ye yɔrɔ. Titi ma i bɛ message jumɛnw de véhiculer ka dɔnkili la e ka dɔnkili ninnu na e bɛ ladilikan jumɛnw de di a la? Titi ma min ye ne kɛ Titi ma o yɛrɛ ye ladili dɔnkili de ye. Awɔ o ye ladili dɔnkili de ye ne bɛ fɔli k'o de kan caman fana bon n ka di mɔgɔw ye kan caman yɛrɛ. Awɔ c'est kɔɲɔmuso yi genre de conseil de di dɔnkili kɔnɔna na genre comme Lili Jeli quoi. Awɔ anw ta ye bamanankan aw ta ye ale b'a fɔ français la n'an ko an b'a fɔ français kan na a ma ɲi dɛ anw m'an ta fɔ bamanankan na sinon n'an ko an b'a fɔ français la. Ok an y'a mɛn an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ coronavirus ye ko caman kɛ aw fɛ yen Côte d'Ivoire a ye mun ni mun de lase aw artistes ma? a ye ne tɔɔrɔ. A ye tɔɔrɔ? Tɔɔrɔ parce que ne ka fɔliw bɛɛ o dun tɛ dɔn e la e n'i ka manager o dun tɛ dɔn aw la. Allah awɔ corona y'a tɔɔrɔ. Corona y'aw tɔɔrɔ? ne yɛrɛ dɔnkili bɛɛ bɔ. Awɔ tiɲɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka corona in ta ka bɔ an ka jamana ha. Amina. Yɔrɔ wala n tɛ yafa corona ma. an tɛ yafa a ma koyi. ma yafa coronavirus ma. ale de ye jamana tiɲɛna Chinois dolu tiɲɛ ale de ye jamana tiɲɛna Burkina dolu tiɲɛ ale de ye jamana tiɲɛna Maliba dolu tiɲɛ ne dun ma yafa Titi dun ma yafa corona sabali an tɛ Chinois ye ani kɔni tɛ tɔlɔmɔdu. Corona y'a tɔɔrɔ. A y'an tɔɔrɔ f'i ye dɔnkili da la sinon a tɛ dɔn aw la dɛ. Sinon aw ɲɛ b'aw na yan yɔrɔ a y'aw tɔɔrɔ dɛ. Awɔ ka tɛmɛ aw kan o tɛ yan. Ok Titi Mala la Star an bɛ fɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la mais a kun ma cɛ fɔlɔ dɛ. Mun de ka di Titi Mala Star ye? Fɛn jumɛn de ka di e ye dunuya in kɔnɔna na? n'a fɔ fɛn jumɛn? Genre
dumuni ta yɔrɔ tɛ dɛ o yɔrɔnin bila mun de ka di ye genre hypocrisie de ka di ye wa jumɛn de ka di ye ça c'est un exemple que je te donne bon o man di mɔgɔ si de ye mais jumɛn de ka di ye bon ne bɛ se ka fɔ comme i kumana hypocrite ko tɛ ka n b'o yɔrɔ jaabi de la I know ne exemple le di mun de ka di e ni o mun ka di ne bi ne b'a dɔn ne bɛna mun fɔ maintenant mun de ka di e bi i bɛ se ka kuma i ka environ i ka secteur ni kan quoi bon bɛn de ka di ne bɛn de ka di ye a ye nin mɛn fanu Titi Mala Star ko bɛn de ka d'a ye Titi Mala Belle la paix comme i ka idole ka dɔnkili da la paix bɛn de ka di ne ala ka bɛn sabati n'i ko maintenant mun de man di e ye sisan hypocrite de man di ne hypocrite olu man di parce que mɔgɔ dɔw bɛ olu b'a kɛ ko mun b'i fɛ ka sɔrɔ u t'i fɛ o man ɲi fiyewu n'i tɛ maa min fɛ dɔrɔn i k'a yira la k'i t'a fɛ point barre banna parce que dɔw bɛ yɛlɛ n'i y'a sɛgɛrɛ o t'i fɛ hali n'o ye fila sɔrɔ b'a k'i kɔnɔ ala k'an kisi o dɔw ala k'an kisi olu tɔɔrɔ ma amina yarabi maintenant aw ye artiste ye aw nɔfɛma ka ca ni bɛɛ lajɛlen tɛ comment est-ce que aw bɛ ka se k'o différencier karisa bɛ n fɛ n bɛ fɛ i k'o conseil ni dɔ i k'o yɔrɔnin dɔɔni fɔ walasa an minnu nɔfɛma man ca an ka se k'an ka tataw ta o yɔrɔ la k'an ka jateminɛw kɛ bon ne yɛrɛ ne kɔmɔgɔ ka ca mais a bɛɛ tɛ n barokɛbaga ye parce que ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Côte d'Ivoire kɔnɔ n ka génération na cadeau caman ye an ka ko caman falen ɲɔgɔn na bon n'i bɛ fɛ ka kɛ artiste ye f'i k'i taga yɔrɔ dɔn k'i kuma yɔrɔ dɔn k'i sigi yɔrɔ dɔn donc a bɛ min bɛ ne ni mɔgɔw cɛ ne bɛ n ka so kɔnɔ sanga ni wagati bɛɛ tɛ bɔ parce que n'i bɛ taa yan n'i bɛ taa o de bɛ na ni kuma ko caman ye n'i taa yɔrɔ ka ca o bɛ na ni kuma caman ye ok Titi ma ma tila fɔlɔ ne ko single dɔw b'i bolo sugu la yɔrɔ i ko comment dirais-je Zigri Gafou i ye fɛn kɛ ni Zigri Gafou ka dɔnkili min ye i ni Zigri Gafou est-ce que vous êtes vous collaborez ensemble non maintenant ivoirien artiste la e ni John ne gɛrɛ ɲɔgɔn na e ni John de bɛ collaborer e ni John bɛ baara kɛ ou bien i bɛ baara kɛ en solo de ya i kelen ne bɛ baara kɛ kelen bɛ n ka sumu sigi ka wuli genre sisan i ti gɛrɛ ivoirien dɔnkilidala wɛrɛw la an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na mais c'est pas trop n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunyabaw kan juste au dɔrɔn quoi bon n bɛ fɛ ka taa n'o dɔnkili yan Zigri Gafou ka maa t'a daminɛ na o y'a kun a daminɛ f'a laban ala manager an ka foli bɛ manager ba in ye sa ko coronavirus y'aw sɛgɛn a dun tɛ dɔw la toro a dun tɛ dɔw la dɛ musolu ne b'aw ma ba diɲɛ bɛ tan ne la musolu ne b'aw ma ba diɲɛ bɛ tan ne iye ne nana bɔ i ye de farafinna musolu yo farajɛla musolu ma ba diɲɛ bɛ tan ne muso mana taa cɛla sigi la f'i ka sabali i buramusolu k'i woloba ye i burancɛlu k'i wolofa ye i cɛ teri k'i teri ye cɛ balimanu k'i balima dɔ ye n'o kɛla sigi bɛ diya ba diɲɛ bɛ tan ne hali ni kɛra setigi ye la kana yada kana waso la min sarala musolu la hali ni wari b'aw bolo la de a kana yada furuso la i bɛ to ka laminɛ ba diɲɛ bɛ tan ne ayiwa n'an dɛmɛ hali ni diɲɛ na nafolo b'i bolo ni wari t'i furu cɛ bolo la kɔlɔnkɔlɔ dɔ dunuya muso a ye sabali dɔɔni an bɛ diɲɛ so sigi min na an mana seli o seli kɛla a ye duwawu kalan ni ka ɲɛsin furu kɛlu ma ala ko ala ko garizɛgɛ foni ni wari bɛ furu cɛ bolo la i bɛ lafiya dunuya na musolu yo a ye miiri ala la
musolu ya furu kenne ni mandi Allah ye cekoli ce muso te barika wolola ko furu bonya baliti barika wolo ni ce ko kele muso ba fo kanyata bilayi de te barika ceka ke warabai muso ta ke warabai filate so kele namba kapitani filate pato kele nabada jingani filate nyongo suma musolu yo aisabali nolu tara chela sigila Allah aya yerege du koloi Allah wa aita ke furu kono miseli ka furu kono bele manyu mabe kala nyogona ni chena bele manu wi kelela ni masega badenya keleba ikana badenya kelela juya sabu badenya we sisi atemene kumanye famanyi chela sigi musola noni musolu neboma majiye mitanela ni kilaga sharibonsa ni sela sokono iba sigi tasuma kandogo ibe toka fifando nindoni iteri juguminana akibe munde tobila madam kone iba famandaga wili neche sise sosa nedumo sori tobila kono kala jube faraila samara tubi faraila madam kone chemana ndoro me muanima ibita do baga malola iba sigita sumaka ibe toga fifa sinyo jubi nyininga otumana wari masorobi fokata se maloba tubi mandogo ibi kanto juguma neche de kone mabi akon lete boisson fait akon lete firiti fait akon lete saladi fait akon lete dominici fait fonna bora maloba gala no kela juwe faraila habi mo mani kani furu che fantanya ira bella ijon tuyere lete nyimisa ngani tara chela singila ni che bakilimbi edima ake Allah ni kire bala me fara kana banna sanga de la latuni kutege de nakana kiti kuni baro wileleni chela si baro wileleni ai samali chi nera tu filaga ko be kon nano ko ni wakile ndira ko fenga na bo ai bolo ma fara kana bula amaya amai ai amai oh chugodi amai sizao wakile mana di naso wanu chini ndo mana chwinga so dengni do ka chwinga so do ma kile ndu iba ya chugodi na chuna doro ibiga baba wili be war blaga na dima aw ke Côte d'Ivoire you know Allah ni rebe fo ka keppe jamana bedi sinon dengni chura ni malien je wili ka fay awo to tuti anga fo manager kababo be kalabo olute na so ngadi muso mai ayo mai yoro ai oni bora ibeta kangardai iba la sibe dongni nkala iba da de A à Z ya me problème d'accord ika carrière musicale là qu'est-ce que tu as le plus marqué c'est pas comment on fait comment ika dongni da konnana jumeli marqué ko fendo be se ka kemi bi toucher ko sebe jume o eta kera jumeli kan toucher fendo be ke ka carrière ko na ti jaye o mi abe jaye ko sebe soit ti jayere o foi ma olujar o me sorofon ai be kadni ok donc rien ne t'a touché dans ta carrière musicale après anga foko ika dongni da kon dongni serani jamana jumolika on sait qu'il y a de la radon fine c'est fo bombola mali doro e era di mala ni ngata yoro wero la si amega barado ke no bana donc ibe bara la folo quoi voilà il te fait voyager ba no fara ibolo da parce que boli do be natala se roba ibini nga
donc li bibolo ka setu bibolo clip do am fe ko na wulu bebana soro ka tournu dam inshallah. OK. Titi Malabelle amika si anga émission kunchero la comme émission yere baro kene ay baro chama ke yoro ambe beta nyon fe Côte d'Ivoire inshallah ube an fala nga mo ba foko tukono na iye umbe yande wulu tukono na ay Côte d'Ivoire me ko tukono na ko anta tukono on ba fo yande mango tukono ni afo Mali yerdo ne rebe nyango si Mali bako mini ma sero la itado no ma fo yamba tukono sinon ora parler be duguma nga parler be sans feri on t'a be sans feri ni tarevo abo film abo irula abo ta clip do keno que ta clip do ke la colline du savoir quand yero o ma se ni yene weto lu beke ka clip do ke yame iwe awa fana fasada ote ay problème tola awa to kan ni turu awa basinere mom so awan gafu yera wa to ka ko kan to mo ba fo ka me connect yero tien to lo ibaro obe fo bema yero so Fatma to ko manole Fatou la star Traoré ko de bitaini comme émission yere ba sa kunche yoro la en sera me fait la dilican bi bolo ka di Côte d'Ivoire jeunesse et artiste donc ni dalaw yere nyoko na ani Mali taw me fait ka la dilican di ani ka foli kan voilà nebe foli kami fo ma génération ni kanu ba ni la me ba ni flel ba siga fo o bella jele fo min be musique kono fanani sababu be alabulu succès be alabulu Allah kadi am bella jele ma amina rabbi Mali kono ya ali Mali ko kan jamana woro kono fe be fe ka do musique kono amano donc avec beaucoup de courage si ni courage be yo baraba avancer courage be baraba avancer d'accord. Donc, au folie quand on est boulot, tu n'as pas d'autres salutations à adresser spécifiquement? Maman Nora. Aïe. Donc, il fait qu'il y a donc là. Aïe. Oh, folie. Donc, là, il y a folie quand il y a donc donc, il est là. Il est folie. Il faut que maman Nora y va. Ai chunga tarawela kaluweleke. Ai chunga turamaga suwele baki tumamore no turamaga. Iye damasa ulani turamaga ani damasa ulatama turamaga si oko muru ibana turamaga mabanyado tama ibana turamaga mabanyado afili moke mo darago kafi moke mo compaore kafi moke mo watara muti watara kiseti watara ai chunga trawla kalu wele bi alanga trawla kawda oluma son fadin to ma sewde iye muru iban turamanga teba tamai bana auti suni kalaladi turamaga luma so sare jo turama iye muru iban turamanga tiba tamai bana auti chebe kumagato turamaga lubulu so sare jo munakala jo kana fagade turamaga ukumi sonchona turamaga bakituma modenda farawali kana fagade turamaga teba susare jo turamaga teba susare jo amuna kala jo ai chonga turamaga silu weleke iye nibi trala kalwele namu bakituma modeno turamaga si nyode fo baro komana Mali ala de trala kalugela anu de jarala kalu fa birike na digila konela kamuna kataso ala de trala kalugela anu de jarala kalu fa birike jarala kamumi barola au be batara de abana iye nibi ngana wele ngana mangana mani ngana tikelende kone ga shiriwa I comporter donni kone ga kalega si koni matoro kone ga dali sanyi koni matoro de kone ga ni soni ju somara mu kone yo ela kone ko kala ambutiaji Mali ile de toro felu ganye mara mu kone yo
jarati walide maramu kone kodati walide jara sangaranga jara sangaranga Allah Bikadi ça Bikadi tu n'as rien à dire à ajouter encore faut arrêter qu'à ajouter maintenant à clôturer do were fo fo dong li kono yo fo kuma ne be kuma ne ba fo dong li kono bo ma fo kuma kono e ala me fe ka yorondo inga yorondo la gise ba fa montage no et est-ce que mo be no ibolo Côte d'Ivoire mi bi degi bamana dong li ta chokola parce que genre ibe jaminta ibo mabalma choko quoi iba école ko pe mo bibolo spécifiquement mi be i degi no na ay ti nerati da mo ga folgero donc yere ba do yere mata parce que en fait Abidjan nere nyona do be mi to ga funo ga nyi doro parce que ba tabite ni tolo ga fogola mu jatigi mine beni jatigi de beni jatigi de donc ni talamine na ki doro be visage orata donc ça fait tita mo shi ga fogola donc même mo mi la mais même mo ka dire tout fla ka teriba ka mo mi la modi jare donc ibare ga fon suit parce que fin kon na ni bamana donc nous kon na et awere ba fa chukum to mabalma chuku an bado Abidjan olu yere ko showbiz fin on ka chayno olu tabulu o ta chuko quoi donc le tari lame qui yere performer ola d'accord chapeau à toi alors mano de oh anga ta fait regarde-moi mi fo bo fassa mi fuli bila masai nye folode nebi masai barikada nebi masai barikada folo ale de sonna mali kani sommi koro jurula ko ngandiya de ala ko nganjati wala nebi jati weli jati ni jati tekelenye de ko kamele koroni kama ku fana ni tekele cheba koroti jamu soroni mako gerenge muso ba korote to soroni madenyu mawolo ala denyu mawolo do muso barado ya bikatu furuso la munywa manchade ninye jati luwele min kanu balu barikada de ninye kanu balu wele minu mi son warila minin to son warila nga foli ba ube o ka bari nga fatimunye alude nga saru ye ne nga sarilu awunisu sabu aw de bi fatimu lame ala kana to nga fefo ye femi mautoro ala kana to nga kuma mimi kanu ba utoro de minga generation fana barikada de sabu dongili e femi nye mali ni mi bila fi mana ibedu jema kono ala ka ngisi mikoro juru toro made ne bidani yoro ina ala membalaga u barikada fanande ninye mazai marigara nina mambalaga u barikada mike fitri mawaleke uroki atujara wolola nasuni kumode Aisha da jara wololana bakoro jara wololana biba da jara wololana Fatumata kone wololana de ye kone jara sangaranga nuni balabile bonzo o kon kone musone te kele min kodu kele bolo kele kololo ganse manajari nyuma barika ga surundala do mandi ate fonna tan kolonye abadade nine manajai marigada nebi ka barika da tuguni manajaru ga fadin toro manajaru ga dilidiri konjo wele kamolo de manajaru ga gilini ngolondo ini jonga kande ale de tugula umungo ni umungela saru ye saru ga sarire ala manajari ka ini jonga kan ba ma ko dugolo kono ya abariga la beli abariga nye abariga adiranye anga foli be manager flow bela jele Fatim kone aleni kaba umujara ka manager de fele tugulo mu godoro ko nyana bola kwa ngira be so ngata manager yalo ngira be fuka do dong ni dala ambalma malik na foni la jabako omboraka Fatou Traoré laje lame dit Titi Ma la Belle. Elle t'a retenu Titi Ma la Belle. Mais ni awa Traoré ko bi a toko kera Titi Ma la Star. A bora ka projet au foyer. Ani amedo o kai. Ala ka bolo me aka barala. Alsa ala ka sangrota dama musique konana.
an b'a ka idole fana fo n'o ye Umu Jara ye an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ